Et c'est là, ok. Mais à me sans flana non, et tu as bouger, imandi. Donc, anga fallait me sekake. Moi, ango la. Ministre be seka fallait. Ministre be seka fallait. Gouvernement d'union quand Jamanata ka dans les faits non. Vraiment, on n'a pas besoin de ça. Ça c'est clair et net. Ordonnance Fomba, ni etien gouvernement d'union atna ni dora fouye ni gino borotote. On ni France be nyogona, ani to abu be nyogona. Kuma oratna fo kuma kono koy. Ni document complémentaire da fli, réseau sans faire femme befe. Kuma be bobo femme befe. Ni kuma ni etien anye baro sigisen folo anyo singlen karko ban. Le gouvernement d'union national o kuma koni Ordonnance Fomba ya ka hakinandi ola. Ameta anga baro sigisen flana na amba fo bi ame domina ko bi courantigɛ tɔ de juguyara ka tɛmɛ ka se a dan na an t'a dɔn min yɛrɛ don donc an ye ɲininkali kɛ Ordonnance Fomba bɛna da don a la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko délestage dɔw b'a fɔ ko non ko min don an yɛrɛ plan de coupe ni plan de délestage mɔgɔw t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen mais an kɔni b'a dɔn ko tɔ de b'a la ka juguya ka taa fɛ courantigɛ tɔ de b'a la ka se sɔrɔ ka taa fɛ Ordonnance Fomba an dun b'a dɔn gouvernement y'a se bɛɛ kɛ aw de bɛ sariyaw wari musakaw ta gouvernement yɛrɛ ye wari min bɔ k'a don EDM na sunkalo kɔnɔ walasa mɔgɔw ka se kow kana se ka yɛlɛ mɔgɔ b'a fɔ ko a ka ca nka u n'a ta o ta EDM tɔ bɛɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ i bɛ se ka mun de fɔ an ye. Bumabel n b'i fo n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna fɛnɛ a bɛ se ka kɛ ni programmation sera ka kɛ ministre de l'énergie ne y'a interpellé ka ban yɛrɛ a question orale pour déposer la kaba parce que wagati dɔ sera an ka na ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ko dɔ la wasaden ka ministre wele ko wɛrɛ tɛ dɛ ko lajɛya don jamana ye effort ba minnu kɛ i ye min fɔ an bɛ niveau mun na ɲɛfɔli ka kɛ maliyɛnw ɲɛna parce que a mana kɛ cogo o cogo maliyɛnw ka nafolo gouvernement o transition anw de bɛ ka baara kɛ ni maliyɛnw ka nafolo ye Bumabel n b'a f'i ɲɛna armée kɔfɛ foyi tɛ énergie bɔ ni courant t'i bolo Bumabel hali ni bi tɛ ni courant tɛ yen tu es dans l'insécurité. Ça c'est vrai. Bumabel courant nafa mɔgɔ joli bɛ sa courant tigɛ bolo wallahi dumuni joli bɛ tiɲɛ courant tigɛ bolo wallahi courant ka tigɛ e ni ne la sa mɔgɔ b'a mankan mɛn yan ayi mɔgɔ t'a mankan mɛn en ce monde de développement technologique i se ka taa courant kɔ usine tɛ se ka taa courant kɔ entreprise tɛ se ka taa courant kɔ foyi tɛ taa courant kɔ hali téléphone batterie chargeli courant don donc c'est fait exprès depuis dans les années 92 ni adama nana fanga la olu ka baara fɔlɔ kɛra mun ye fɔlɔ o ye ka armée sigi a sen tabara kɔnɔ kɛra fɔlɔ ye n'i ye armée sigi a sen tabara kɔnɔ pour que jamanadenw ka ɲani i bɛ courant sigi a sen tabara kɔnɔ wallahi a kɛra business ye énergie kɛra o de la u ye énergie ka gestion privatisée ka tila ka énergie privatisée ka énergie yɛrɛ kɛ tɔnɔbɔyɔrɔ ye i hakili b'a la Mali ka ministre kɔrɔ dɔn a kɛra ministre ye IBK ka kan na a y'a fɔ a ka campagne senfɛ ko komi kɔni jɛlen don ko ni IBK tɛmɛna k'ale bɛ tulu ni mana bɔ énergie la Mali la yan o nana to ɲinɛ fɛn kɔ dɛ i hakili b'o la hali bi hakili b'a la hali bi ayiwa bisimila ka tila ka na mun kɛ ka film ka na groupe san u b'a fɔ ma ko take or pay n'i ye 66 kilowattheure n'i ye groupe ta o kama n'e kan k'o 66 kilowattheure utiliser n'i danna 30 ma i bɛ 66 wari sara maliyɛnw a ye te kɔrpɛt a y'a lamɛn dɛ ale de ye contrat ni Mali ta contrat in tɛ diɲɛ a tɛ kɛ diɲɛ fan si te kɔrpɛt kɔrɔ ye min ye k'i y'a ta o i m'a ta o i b'a wari sara a kɛ i n'a fɔ n'i ye dumuni commande kɛ ni i nana i assiette kelen de dun bɛn wari fa i b'a bɛɛ wari sara donc o de ye Albatros ye Kayi a contrat bɛ Kayi Albatros y'o contrat ɲɔgɔnna de donc o n'o tɛmɛ ni kuma ye te kɔrpɛt ni o de y'an faga yɛrɛ o de kama an bɛ miliyɔn baden de perdu non seulement film mun bɛ yen ni courant kana o la o courant kɛ a tina non seulement courant tina ligne transport an bɛ tila ka wari ligne transport an bɛ tila ka wari sara tuguni donc n'i ye jateminɛ kɛ sisan hali ni centrale ninnu ye courant feere aw ma te kɔrpɛt la aw se mana kɛ min ye li mana se min kɔrɔ voilà aw b'o ta ka na tɔ ko ni tɔ bɛ to yen a tɔ bɛ to yen wa o tɔ fɛnɛ jamana b'o wari sara et puis on a fɔ ka tila k'a dabɔ a kama ka to o Bamako ka tila ka t'o sigi région wɛrɛ la
e b'a dɔn k'a fɔ bi courant consommation bɛ yɔrɔ min na ko bi courant yɛrɛ ka ca yɔrɔ min na a ma sigi yen dɛ ka taa contrat in kɛ yɔrɔ wɛrɛ o région t'a nafa sɔrɔ jamana t'a nafa sɔrɔ wa wari bɛ bɔ k'a di. Bumabel o dɔrɔn fɛnɛ tɛ ka tila ka na ko marché lan kɛ ni gasoil ye o na bɛ da don nin na dɛ. o gasoil fɛnɛ n'u ko citerne 50 de kan ka na citerne 50 o wari bɛ sara mais citerne 25 de b'a ka carburant di. Donc énergie kun kɛra business ma yɔrɔ de tuma min na transition min na an y'a sɔrɔ énergie binnen bɛ fo k'a kun ci an y'a évaluer k'a fɔ énergie bɛ se ka wuli cogo di wari min kan ka don a la plan 2024 2026 2026 2030 san 5 jate kɔnɔ 2225 milliards de kan ka don EDM na. o ye walasa ka wuli k'i jɔ ye. mais Bumabel o bɛɛ kɔfɛ éclairage public min bɛ sara jamana ye le Mali a perdu ils ont escroqué 20 milliards. éclairage public wari min kan ka sara mairie ani EDM cɛ. n ko bɛɛ b'a sara nata i fɛ yen. ouais wa a b'i ka facture kan dɛ. éclairage public fɛn i b'a fɔ ma a bɛ facture bɛɛ kan. dɔw yɛrɛ bɛ tila ka yurugu ko la jamana ka plus de 20 milliards a taalen b'o la. wa on fɔ ba walasa ka taa sigi ka kare kun na i bɛ se ka min sara a yurugu la a bɛ 240 bɔ. donc n'o fɛnɛ bɔra ye Bumabel i bɛ n'a ye EDM yɛrɛ gouvernement ka impôt min juru bɛ EDM na a ka ca 187 milliards. 185 milliards. 7 milliards a ka ca n'o ye. EDM fɛnɛ ka joli juru bɛ gouvernement na. EDM ka foyi tɛ gouvernement na. EDM ka wari foyi juru gouvernement na. n ko u bɛ kɔn yɛrɛ de ka wari sara EDM ye n'a ka fɛn b'a la a ka taa kanni kɛ. donc san o san gouvernement de bɛ subvention don énergie ma. ni EDM ko k'a ka fɛn bɛ gouvernement na temuru ne taara i ka facture sara temuru wari o bɛ sara facture fɛ a bɛ ka verser min. EDM na. mais est-ce que EDM t'a dɔn wa c'est la parafiscalité ça n'appartient pas à l'EDM ça appartient à l'État. ça c'est vrai. normalement ministère des finances de kan ka lecture kɛ k'a fɔ n'a ye temuru wari sɔrɔ a y'a kɛ aw kun a bɛ sɔrɔ ka jate an ka budget fɛ ça fait partie des biens de l'État c'est la parafiscalité. mais est-ce que EDM bɛ se ka bɔ bi k'a fɔ an ɲɛna temuru min n'olu b'o wari ta k'a bila u kun joli dɔ san kɔnɔ. maintenant ko yɛrɛ problème beleba kɛra mun ye Bumabel gouvernement ye effort baden fourni c'est vrai mais le ministre de l'énergie il n'est pas technicien o tɛ problème ye mais a ka segal dun il devait être technicien. Le directeur de l'EDM il n'est pas technicien, ça ne peut pas marcher. Son adjoint il est financier, il n'est pas technicien. Bon, donc, le DAF il n'est pas technicien. Donc les trois personnalités même de l'EDM, ils ne sont pas techniciens. Donc il faut, ni sera ni niveau là. Ni ministre t'es ingénieur kabe courant konyedo. Ale ka segal t'es ingénieur kabe courant konyedo. Abe maminge directeur ye aya to kanyedo. Ça no tanyedo ka dangan kanyedo. Donc bi anyabala ka foni ko mi tugu mina. Nyedon bala do de. O dobala wa EDM agent kemambe o fenete baraka nyama. Et tu dis awo ya si les agents techniques travaillent là, difficulté do fenebe o lutie terrain. Qui met les agents techniques au travail? O te bara ere fene ka o. Bobel kun ka dungoy. Maintenant o de ato encore pour que EDM ka boni denga kono. Il faut auditer les 30 ans de gestion de l'EDM. Il faut auditer la gestion de l'EDM. Il faut auditer aussi la dette de l'EDM. Oh, mais si EDM a dette drone. Dette fournisseur principal, ça fait 242 milliards. 242 milliards. 42 milliards. Fournisseur mais ni EDM yɛrɛ ka juru bɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca 600 milliards. Juru min bɛ EDM yɛrɛ la. A ka ca 600 milliards. Cette transition bɛ ka effort ba de kɛ. C'est pour cela o effort min bɛ kɛ, il faut que ça soit récompensé. Maintenant an bɛ n'i ka kuma na. An bɛ situation min kɔnɔ nin ye. Ce n'est pas un plan de délestage. Non. Donc délestage. Non, c'est un plan de coupure. Plan de coupure correct. Voilà. N'a fait mon plan de délestage. Plan de délestage on peut préparer à N-1 sans que les yanni ka sa périodiquement. Il va faire préparer. Essentiel quand on boit non, en basé un groupe kan ni bara technique be kan ngake. O plan de délestage. Ni ma se ko keni na ra chora kono. Ina fa me mina ni plan de coupure de.
On a déjà énergie déjà sera fort on y plan de coupure. Non, plan de coupure do. Non, aya fo bay ko courant traité. Boumabel. Boumabel. Bomba ni koni. Boumabel. Aha. O de kama. Na ministre wele la. Ministre ni da do ala ka ɲɛfɔli kɛ o. Ko in problème mana kɛ min i b'a dɔn an tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la. Mɔgɔ ko kɛlɛ tɛ Mali la. Wagati dɔ la an bɛɛ ye EDM tun bɛ ka sanga mun kɛ an y'a fɔ. An bɛ se ka fɔ salo kun ka wusa ɲinan ye hali an t'an da hali an tɛ o nɔgɔman fɔ. N ka ti kala kali. Maintenant sisan i b'a sɔrɔ Boumabel i bɛ taa Sangarebugu la Sangarebugu bɛ se ka heure 10 kɛ courant t'u bolo i bɛ taa Sabalibugu et puis i b'a dɔn ko tuma dɔ la min bɛ digɛn la a bɛɛ la a courant tigɛba bɛ kɛ fantan quartier de la. O tɛ baasi ye koyi o tɛ Bamakɔ ya. Mais ayi mais o Bamakɔ dɔrɔn ko tɛ an ka t'o la fɔlɔ ba in n'i ye Bamakɔ quartier jateminɛ faamaw man ca quartier minnu na o de courant n'o courant tigɛra dɔrɔn heure kelen dɔrɔn a bɛ na. Ase Kalaba ase t'a la ase kɔnɔna t'a la Kalabankura ase t'a la est-ce que b'a kalama fɛn t'a la fɛn tɔgɔ ye di dugu in tɔgɔ di Falajɛ Sema o courant tigɛ ka dɔgɔ i bɛ courant tigɛba sɔrɔ yɔrɔ min na Darimɛɲinaw Jimerifɛlaw ka ca yɔrɔ min na Dabilenfɛlaw ka ca yɔrɔ min na Melizo ka ca yɔrɔ min na n ni mɔgɔ y'a compter nɔgɔ bɛ fantɔ Sangarebugu Sabalibugu Bangoni Ɲamakɔrɔ Kalabankoro Senu ninnu n'o courant tigɛra Allah a bɛ se ka heure 5 heure 6 kɛ ka sɔrɔ a ma na kuma da t'u bolo mais sisan ne bɛ Ɲamakɔrɔ yɔrɔ ne bɛ si yɔrɔ 2 la awɔ n'i bɛ Ɲamakɔrɔ kuma dɔ la i bɛ heure 5 heure 6 kɛ courant na mais n'i bɛ sanfili la kuma dɔ la i dan heure 2 dɔrɔn n'a tigɛra heure 1 a bɛ na parce que o fana ni cité ni Kɛnzanbugu ninnu ka surun ɲɔgɔn na wa c'est vrai donc olu bɛ moto essence litre kelen de kɛ moto la ka moto wuli k'u ka téléphone charger voilà donc u ka moto batterie la là an bɛ yɔrɔ min na ko bi Assimi ye effort min fourni gouvernement ye effort min fourni EDM ko la ɲɛfɔli de ka kan ka kɛ jamanadenw ye pour que a ka faamuya donc o de la ni ne bɛ ka kuma ta dɔ b'a fɔ e yɛrɛ min bɛ ka nin fɔ mun na i m'a interpeller a interpellelen don wa a bɛ se ka kɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ kɛlen bɛ ka interpeller mun tɛ ne ye parce que k'a bila u kunkolo la ko CNT la k'anw tɛ maa si ɲɛda lajɛ Maliki Jawo y'o fɔ bɛɛ ɲɛna a ko aw na kun ye aw ka rôle jouer de ye ne tɛ maa si bali ka rôle jouer la n'i m'a jouer i kungo de don i tɛ se ka taa fɔ ko Maliki tɛ maa bali a ka sira taa fɛngɛ la n'a y'i diya interpellation bila n'a y'i diya a to yen n'i y'a interpeller i y'a interpeller yɛrɛ donc moi j'ai fait mon devoir en tant que parlementaire ka question d'interpellation bila n'a programmera ka kɛ a bɛ ɲɛfɔli min kɛ i bɛ taa sɔrɔ ko wɛrɛ b'a la an tɛ mun ɲɛdɔn ministre n'a o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna sinon Boumabel e ka jateminɛ kɛ jɔnni bɛ se ka kilowattheure da fɔ énergie la bi divisé i b'a sɔrɔ a bɛ 200 na 200 francs par kilowattheure kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ 250 na kuma dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ 100 maa si tɛ prioritaire da dɔn bon maintenant ni o prix jɔnjɔn ma da dɔn o ko bɛ calculer cogo di o aw laban arnaque tɛ juguya hali ni Orange Mali ta yan wallahi sigiya kuma kan parce que prépayé fɛnɛ a bɛ se ka orienter cogo dɔ la de façon électronique oui ɔ ka fara éclairage public kan wallahi épée donc ce qui est sûr énergie ko tiɲɛna depuis anw ka wagati tɛ mais transition kɔnɔ Boumabel anw fɛnɛ tɛ se k'a fɔ ko an t'a baara de kɛ n'i b'a kɔnɔ wagati min na i b'a kɛ wa n b'a dɔn n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka kow sigi ɲɔgɔn kan ɲɛ bɛ sɔrɔ a la parce que ministre des finances yɛrɛ bɛ to k'a fɔ a ka kuma na Mali jɛra fɛn baden de kɔ pour que courant bɛ se ka ɲɛ Boumabel n bɛ segin n ka kuma kan après l'armée c'est l'électricité ni l'électricité tɛ yen il y a pas de développement foyi tɛ yen donc il y a lieu de faire l'audit même de l'EDM ka juru n'a fɛn bɛɛ jateminɛ n'a y'a dɔrɔn ko an bɛ ka feere ni fɛn min kan n'a t'a nafa ɲa a cɛ an ka cogo wɛrɛ ɲini a la mun kɛ maliyɛn kɔni ka courant sɔrɔ ne dun bɛ min fɔ a ye fɛnɛ o n'a fɔ ma fɛn bɛɛ dagadana fɔ o parce que an tɛ se ka tubabuw gɛn ka tila k'an ka entreprise privatiser k'a di tubabuw ma n'o kɛ o bɛ segin ka na tugun non entreprise EDM tɛ privatiser mais EDM bɛ jɔ de a bɛ jɔ tiɲɛ fɛnɛ de kan a bɛ jɔ fɛnɛ de juru minnu bɛ yen u sɔrɔla cogo jumɛn caman bɛ ka yɛlɛ bi k'an critiquer ko EDM ko b'a bolo a caman bɛ wele bɔgɔ jɛnden kan koyi awɔ o ye tiɲɛ i ye Mali ka wari min dun i ye essence kungo min dun i b'a bɛɛ sara o de y'a to n ko ka énergie ka gestion auditer ok mais a gestion na o n'a fɔ n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye malidenw tɔgɔ la a recrutement fɛnɛ a b'o fɛnɛ auditer par exemple an b'a ye k'a fɔ an ma min faamuya san 2015
énergie barakala kun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1500 dɔɔni ou bien 1600 mais bi a bɛ fo 3000 ba 4 ya besoin jumɛn kama fɛn ma fara chiffre d'affaires kan fɛn ma fara foyi kan foyi ma fara fɛnw kan c'est la kɛ n'a fɔ énergie yɛrɛ kɛrɛ b'a fɔ APJ bara sira fɛn quoi a ye taa mɔgɔ bɛɛ ta fɔnba fantandenw tɔgɔ la par sabula ko in tɔ kɛlen bɛ min ye i b'a kalama a kɛra courant tɛ ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka taa baara la courant tɛ ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka taa baara la a ka d'an ye k'o fara ministre ka question kan i k'a fɔ a ye ko pourquoi personnel nombre doublé la san 5 laban in kɔnɔna la c'est u yɛrɛ direction yɛrɛ ye mun de fɔ an na sɔn a ma k'ale tilenna mais il doit avoir des non non c'est à dire mɔgɔ ma mun faamuya oui ni dɔ ɲininka a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko an bɛ transition ka énergie procès la c'est pas ça non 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 énergie ko daminɛna a mɛnna ɲɛɲini de a ka ɲɛdɔn c'est pour vrai que an ka bɔ nin kɔnɔ parce que an bɔli a kɔnɔ nkalon tigɛli a tɛ nafa ɲɛ o. Oh mais on l'a est-ce que au rôle là ça a marqué énergie marqué vache à lait centrale ko nuna parce que n'a je dois 6 bon ben mena fɛn dɔ f'i ɲɛna voilà o kun don a mɛnna o. Ah o kun don a mɛnna mais le problème qui se pose aujourd'hui c'est que pendant la transition EDM ma taliba kɛ contrairement oui transition na ma taliba kɛ tali fitinin minnu kɛra ala a tɛ tɛmɛ 100 personnes kan. À ce que je sache, alors est-ce qu'il a publié là il faut n'amba kalama est-ce qu'il a publié là parce que malien fene be galon tigɛ fɛn tali ko transition kono dɛ hein tali do kɛra transition o talu minnu kɛra mais ko de fiɲɛna a tɛ tɛmɛ 100 personnes kan ce n'est pas comme auparavant OK parce que auparavant ni tali bɛ kɛ c'est politique tout à fait partout ka militants de bɛ taga don a la mun bɛ se o mun tɛ se o bɛ don a la oh mais est-ce que transition fana ta tɛ colonel Surasu ka non jamais ali ma dɔw ka manamanakan mɛn ko INPS la ko tali bɛ ka kɛ ko lycée colonel lycée sisi nin bɛɛ manamanakan moi je pense que Boumabel ni baara dira e ma bi ne e Boumabel si profession e ka profession a bɛ se ka ko CNT da ayi n'a bɛna Awa Traoré ta ni master b'a bolo en gestion des ressources humaines a bɛ se ka ko CNT a ayi malien dɔ de tɛ baara sɔrɔ maintenant an bɛ min contre la ka taa maa dɔ ta ka t'o bila baara la a niveau tɛ min na a diplôme tɛ min bolo o camanba de kɛra kɔrɔlen an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ parce que e bɛ ka min fɔ énergie la o de kɛra au lieu de recruter le maximum de techniciens pour que ka baara kɛ on a préféré remplir les bureaux vétérinaire tun bɛ baara kɛ EDM na voilà c'est ça vétérinaire o de fɛnɛ vétérinaire tun bɛ baara kɛ EDM na ka jateminɛ mɔgɔ min bɛ yen ne e ka spécialité baara tɛ yen i bɛ mun kɛ yen parce que an y'o caman de kɛ jamana in kɔnɔ an bɛ électricien fantanden électricien formé o tɛ ta maintenant nin den juriste o bɛ ta awɔ ou bien ka saraba d'a ma k'a sɔrɔ o baara yɛrɛ t'ale bolo ka taa histoire jo moi mais histoire jo ka t'o ta électricien place la voilà ça c'est des non a ye taa auditer dɛ a ye taa auditer nin ko ninnu bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ n'i y'a ye an bɛ ka nin bɛɛ fɔ n'a ma ɲɛ an bɛ ka jamana ka baara de kɛ ni jamanadenw ni ko min bɛ kɛnɛ kan o tɛ se ka dogo dɛ o tɛ dogo dɛ courant tigɛ tɛ se ka dogo courant tigɛ kɔni a bɛ ka kɛ wa je répète ce n'est pas un plan de délestage c'est un plan de coupure et puis ni on a fɔ ne ma min faamuya jamana ye wari bɔ ka groupe san ka fɛnw san mais i b'a kalama ligne de transport yɛrɛ de tɛ yen non les lignes de transport foyi ma labɛn sont vétustes u caman tiɲɛnen don mun bɛ ka ne fɛngɛ mun na n bɛ nin kuma bɛɛ fɔ c'est à dire n'an tun ye plan de délestage kɛ ligne de transport bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a baara se ka kɛ ka kɔn une année avant a b'o bɛɛ jateminɛ a bɛ calcul dɔw bila mun b'a to a tɛ coron ni dingɛ kɔnɔna na donc o de yɔrɔ ye fiɲɛ yira o le plan de délestage N-1 la n'i ma baara k'o kan fo e nalen coron a kɔnɔ an ka cɛ i bɛ tunu a la hali ni ye directeur yɛrɛ ɲininka bi a b'a f'i ɲɛna ko cɛ qu'est-ce que ale yɛrɛ b'a dɔn mun bɛ ka kɛ mais est-ce que énergie yɛrɛ coupe mɔgɔ tɛ kun yɛrɛ parce que kun dɔw la o taara n'a jigin dingɛ kɔnɔ ko fil de tigɛla sisan tɔ yɛrɛ nana camion baw de bɛ ka énergie yɛrɛ courant tigɛ ju a bɔra gasoil la ka kɛ fɛn min na ka kɛ camion ba tigɛ o camion ba yɛlɛ fil dɔ kan n'i yɛrɛ k'i bɛ kuma bi ko a ko camion ye fil dɔ de tigɛ ne ko bon ko camion yɛrɛ bɛɛ k'i da ka ça fait camion yɛrɛ kana boli bilen parce que an tɛ ka mina min fɔ quoi kuma dɔw la ko pelu ça fait quoi raison yɛrɛ tɛ yen. Boumabel, la raison elle est très simple on n'a pas fait préparer un plan de délestage. Merci. Tu sais bon ne bɛ min f'i ɲɛna fɛnɛ on a fɔnba i ka taa énergie la kɛ jamana kan c'est un clan gestion clanique a ma ɲi baarakɛyɔrɔ ma dɛ n b'o fɛnɛ f'i ɲɛna dɛ k'a fɔ ko n ye directeur n nana ne ni n ka mɔgɔw de ye nin ye bilahi cadre bɛ énergie la minnu bɛ se ka énergie la wuli mɔgɔ kalannenw bɛ énergie kodɔnnaw bɛ énergie la cadre bɛ énergie la on a fɔnba an tɛna se k'an to crise la ka baarakɛyɔrɔ kɛ trop façonnin dɔ ye quoi n'an y'a kan ye maliyɛnw janfa. non an bɛna franchement
buma bɛ nin même les bɛɛ compétences requises a ye taa ka bɛɛ évaluer i b'a dɔn ko voilà ko nin de bɛ nin de ko min bɛ kɛnɛ kan o de ye voilà et tu ne peux pas comprendre voilà que l'EDM en tant que tel min e kan ka se ka plan de délestage kɛ i m'o kɛ i nan'i yɛrɛ sɔrɔ plan de coupure kɔnɔ ko fila don oui soit minnu b'a ɲɛdɔn i n'olu tɛ ka baara kɛ i ni minnu b'a la u m'u kɔnɔnɔ diya i ye u bɛ fɛ k'i coro a kɔnɔ e dun tɛ technicien ye et puis i ka ministre ɲininka o n'a fɔ n ma ko munna ale yɛrɛ tɛ fɛn dɔn électricité la Segal tɛ fɛn dɔn a la énergie DG o ye informaticien o ka adjoint o ye banquier et DAFU o ye financier munna énergie yɛrɛ k'a daminɛ ministre la ka n'a bila mɔgɔ 5 les 5 personnalités k'a daminɛ ministère la ka n'a bila fo énergie yɛrɛ kɔnɔ a si tɛ fɛn dɔn courant ko la donc o kɔrɔ a bɛ a ɲininka la dɛ dabɔnkama don wa jumɛn de don parce que on ne peut pas comprendre ça non a ɲininka la peut-être ni ala y'a kɛ ni a kɛra bɔfɛn a bɛ ɲɛfɔ tɔgɔ dɔ sɔrɔ mais ce qui est sûr c'est-à-dire n'a ye jateminɛ kɛ ninnu ye fili de ye fonctionnement na ah non les postes de directeur c'est des postes techniques et c'est ka taa ministère de la géologie et des mines na ka t'o directeur qui est financier o non il faut que ça soit un ingénieur ça c'est ça là je suis franchement il faut que ça soit un ingénieur mais ngo Kulibali tɔgɔ dɔ nana ka énergie ngo ye suɲɛli kɛlɛ de non o n'o fɔnba i b'a dɔn ko o taara de usine batigi minnu tun bɛ yen n'u ni agent tun bɛ complot la Kulibali la min bɛ Somatel kunna fa bɛ Somatel kunna sisan mais quand il est venu a nana logiciel dɔ de i bɛ logiciel in tɔgɔ dɔn ko suɲɛli banna o n'o fɔnba san 20 gestion a b'a ta ka na n'a ye i b'a bila i kunna ko entreprise fɛn fɛn tun bɛ yen n'a ka consommation ka bon a y'a bɛɛ évaluer o n'a fɔ ma n'a ye groupe sigi ni gasoil 5000 kɛra groupe kɔnɔ kan ka bɛn 50 kɛ maa b'o da dɔn ni gasoil banna ka sɔrɔ est ce que wakalama wagati ma sa ko bɔn ko courant sɔnnen dɔ yɔrɔ la nka y'a daminɛ usine batigiw sɔgɔmada joona fɛ a ye cɛ in Kulibali tɔgɔ in ye équipe de la wuli dɔw tun bɛ usine tigi dɔw tun bɛ olu tun tɛ facture ɲagami o n'a fɔ ma dɔw tun ta ye gasoil dɔw tun ta ye fɛn i b'a kalama a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ bila ka na Bamakɔ k'a bɛɛ transférer ka taa Bizi mais buma bɛ la hali bi ni wulila k'u jɔ a ɲɛma o bɛ dɔw sɔrɔ o suɲɛni kelen na o parce que an bɛ nin bɛɛ la i b'a dɔn dɔw b'u tugu a bɛ k'i kɔnɔ k'u ye groupe k'a la oui ko groupe bɛ ka fonctionner o b'a sɔrɔ o bɛ ka courant suɲɛ et puis courant coupure a bɛ groupe carburant dɔ de bɛ réservé c'est clair i sɔnn'o ma kɔni a kɛra panne technique o a kɛra sugu o sugu ye parce que ni gasoil kan ka 24 heures kɛ mouvement na n'a tigɛra pendant 20 minutes fɛn dɔ de bɛ jɔ o gasoil dɔ de bɛ réservé donc o bɛ kɛ cogo di non je crois que comme n y'a f'i ɲɛna cogo min voilà an bɛ an jigi b'i kan dɛ an ye fɛnkɛ ninnu kɛ ni programmation kɛra voilà ni ministre nana a bɛ ɲɛfɔli kɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ parce que o ɲɛfɔli yɛrɛ de ka ɲi awɔ parce que i b'a dɔn kuma dɔw la